Zama yɛrɛ kɛcogo a labɛncogo fo ka taa se an bɛ se k'a fɔ cogo min na aw bɛ lafiya sɔrɔ kalan mana bila o hukumu kɔnɔna na an ka bi jɛmukan dakun bɛna boli o de kan ni an bɛna ɲɛfɔli caman kɛ kalanko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ kalanko kan walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min kanubagaw fɛ o hukumu kɔnɔna de la an taara se maaba dɔ ma n'ale bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan dakun kan ni ale ti maa dogolen ye kalanko hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale de ye Fuseni Kulibali ye promoteur d'école do kɛrɛnkɛrɛnnenya la complexe scolaire Musa Kulibali Titibugu la an b'i fo i ni ɲantuma monsieur Kulibali an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka tɔndenw fo an b'an ka karamɔgɔw fo k'an ka denmansaw fo olu minnu dara an na ka n'u denw d'an ma ekɔli kɔnɔna la ani ka aw yɛrɛ fɛnɛ fo serifula mɔgɔw k'aw fo k'a da ka danna min da kan ka n'an sigi ka se k'an exprimer a ka plateau sanfɛ ka kuma Mali kalanko taabolo kan vraiment aw yɛrɛ ni ce aw yɛrɛ ye a ni ce aw bɛ ka jɔyɔrɔ min fa Mali kalanko taasira la. O diyara n ye kosɛbɛ an y'i wele i ma gɛlɛya don a la i nana wele jaabi walasa faamuyali bɛ sɔrɔ an b'i fo la kosɛbɛ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna yanni an bɛ don ɲininkali jaabiw yɛrɛ kɔnɔna na kalantan yɛrɛ an bɛna an donna kɔnɔ ka ban mɔgɔw b'a fɔ kalan i bɛ se ka walawalali jumɛn yɛrɛ kɛ kalanko hukumu kɔnɔna na yanni an bɛ don ɲininkali jaabi yɛrɛ kɔnɔna na. Donc an bɛ i y'a fɔ cogo min na an tɛ se ka don babu kɔnɔna la ka sɔrɔ an ma kalantan yɛrɛ cogoyaw fɔ komi gouvernement de bɛ kalantan dati bɔ donc n'u ye calendrier scolaire bɔ o bɛ san kura nata dati kalantan dati annoncé a laban na i n'a fɔ o de kɛlen filɛ nin ye ko le 1er octobre k'an bɛ don donc le 1er octobre an bɛ don mais a donni ninnu tɛ kɛ gɛlɛyaw ni fɛn caman kɔ surtout kɛnyɛrɛye kalan minnu bɛ camancɛ ma dugumanaw fɔ hali dugumanaw yɛrɛ la gɛlɛyaw bɛ yen parce que musakabɔ bɛ yɔrɔ bɛ labɛn donc kabila camancɛ kalan ninnu fɛn n'a fɔra lycée n'a fɔra enseignement secondaire technique professionnelle ni lycée kari a fɛn o fɛnɛ kan ka yɔrɔ labɛn ni denbatigiw bɛ baara la donc a bɛ san dɔɔni bɔ gɛlɛyaw bɛ yen nɔ donc an bila ka don fɛnɛ kɔnɔna la ɲɛfɛ donc o kɛra majɛba ye gɛlɛyaba ye baara daminɛli la mais néanmoins comme école bɛ cadre statutaire de kɔnɔna la ni ɲɛmɔgɔ ko ko ka mun kɛ papier nous sommes les partenaires du système éducatif ni ɲɛmɔgɔ ko ka mun kɛ donc an m'an plier an b'o de kɛ pour que école kalan bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ dɛmɛ de don gouvernement ma pour éduquer tous les fils du Mali donc a fɔra de waati dɔ kɛra o ye wele bila ko minnu bɛ se ka faso dɛmɛ ka jamanadenw kalan donc privé nana o de kɔnɔna la dɛmɛ kɔnɔna la an b'o de kɔnɔna la hali bi voilà. Faamuna kalanko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ an ye kun jumɛn yɛrɛ de bɛ na ni kalan juyabali fo ka taa se a perturbeli san kɔnɔna na i bɛ se k'o kun dɔw fɔ an ye. O kun ka ca o kun ka ca mun na parce que musakakow b'a la fɛn caman wɛrɛw fɛnɛ de bɛ a kɔnɔna la par exemple kɛnyɛrɛye fara faso ta kan n'i y'a ta k'a la 100 sara o 100 sara la kalan bɛ perturbeli min kɛ 90 musakako de bɛ a perturber musakako de b'a perturber sonne musakaw bɛ sɔrɔ wagati la i ni mɔgɔ bɛnna minimum kan public fara privé kan je pense que kɛlɛ t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ baara bɛ kɛ normalement mais ni mɔgɔ bɛnna minimum kan n'a ma sɔrɔ a sɔrɔ cogo la donc o bɛ na ni mouvement de cessation de travail ni arrêt de travail ni grève ye san kɔnɔ la k'an scolaire yɛrɛ perturber cogo tɛ don a la donc o yɔrɔ la an bɛ mun kɔni fɔ dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔw parce que an bɛɛ b'olu ka yamaruya de kɔnɔna la a fɔli de k'u kɔfilɛ ekɔliw la olu k'u kɔfilɛ ekɔliw la mun na musakako yɔrɔ la parce que n bɛna fɛn dɔ f'i ye donc 2022-2023 hali sɔrɔ wari dɔɔni bɛ gouvernement na donc 23-24 n'i y'o fɛnɛ ta o fɛnɛ dɔɔni bɛ yen bon 24-25 dama don wari sarala ko kuma la fɔlɔ an dun bɛna 25-26 an y'o de daminɛ sisan nɔ donc o ko ninnu fɛn dɔ de pétera ka fara ɲɔgɔn kan donc ni wariw ma sɔrɔ a bɛ na ni majɛba ye temps d'apprentissage la gymnastique bɛ caya ni gymnastique cayara mouvement de grève ni session de travail bɛ kɛ école kɔnɔna la surtout privé secondaire minnu ye bakuruba kalan wa fo n'o bakuruba kalan camancɛ kalanso n'o ye lycée ni technique professionnelle ye donc a bɛ kɛ sababu ye olu caman ka activité bɛ jɔ salon t'a dɔn ni hakili b'a la olu kɔnɔna la a b'a mɛn ko lycée caman taara lycée dɔw maître ye baara bila technique professionnelle dɔw maître ye baara bila donc ani hali gouvernement maître yɛrɛ u tun b'a fɔ n'u ka saraw sera kalo tile 25 ma n'u ma sara olu bɛ taa cessation arrêt de travail la parce que olu ka fɛn kɛ donc fo gouvernement k'i hakili to yɔrɔ ninnu na olu ye majɛbaw ye fɛn kɔnɔna la an kan ka taa ɲɛfɛ de
san fɛn kelen bɛ kɛ donc an kan k'an kɔfilɛ k'a la nin bɛ ka kɛ nin bɛ ka kɛ nin bɛ ka bɔ a kɔfɛ an sigi il faut qu'on soit regardant an ka lajɛ pour que an kana bin n'i y'a mɛn sini ma bi ma de dilanna ka ɲɛ donc bi ma olu de bɛ école la sini ma de bɛ école la bi donc ne sɔn bi ma o ye kungo de tun bɛ école la mais sini ma o bɛ école la bi nous sommes là pour que ka denmisɛnninw ka ɲɛta u ka siniɲɛsigi o bɛ de bɛ ka dilan école kɔnɔna la donc n'o kɛra ni mouvement de grève ni fɛnw bɛɛ a bɛ na ni baara ye pour la petite histoire min y'a hakili jigin fɛn damadɔni kɛra k'a daminɛ 2016 yɛrɛ ka na se fo 2021 ninnu ma gɛlɛyaw yɛrɛ Mali kalanko la a yɛrɛ hali examen kan a yɛrɛ hali ekɔliden minnu bɛ na camancɛ kalanw na a géré kan jusqu'à présent an ma se ka bɔ o séquelle kɔnɔna la il faut pas qu'an ka bin o ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔna la scolaire normal apaisé et temps d'apprentissage min fɔra ni n'u yɛrɛ ye gouvernement ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye kalanbon ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'o di ne ye programme ni fɛnw ye donc u ka a ta ba la ka a wari sara programme ka exécuter école kɔnɔna la normalement n'i y'a ye 90% de bi examen la dɛ fɛn de bi normalement examen année scolaire normale apaisée de ma kɛ si on a eu une année scolaire normale apaisée bɛɛ taara école la bɛɛ ye kalan kɛ a tɛ fɔ ko 80% 90% tɛ fɔ a la a fɔra donc pour kimɛli bɛ ta sans programme bɛɛ de la voilà. O yɔrɔ faamuna mais i ka kuma kɔnɔ sisan i y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wariko ninnu fanfɛla la kabini 2023 fo ka na se sisan ma mais yalima an bɛ se k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw sɔnna kalan ka taa fo kalanw yɛrɛ daminɛna ka ban a programme kɔnɔna na sisan ni o ko wagati ye wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ ka kuma grève ko min kan instabilité wagati la yalima sisan y'o kuma ye wa sisan o yɛrɛ to n ye kuma dɔ f'i ye kuma in kɔnɔna la n k'i ma école bɛ cadre statutaire bien normé de kɔnɔna la n'a bɔra école n delila k'o f'i ka plateau la n'a bɔra kogo ni banna école foyi tɛ école tigi ta ye faso de t'a rɔ programme bɛ d'i ma programme ye faso de ta ye maître bɛ mun kɛ hali n'i ye promoteur ye n'i tɛ école karamɔgɔ ye minnu bɛ baara kɛ école kɔnɔ olu ye école karamɔgɔw de ye école foyi t'i ta ye ni n ko n bɛ k'a fɔ instabilité ni fɛn ninnu na ne ko musaka ko n'a ye mouvement ko kuma ma fɔ o mais an ko tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka y'a a la a bɛ se ka y'a la o tɛ anw yɛrɛ ye o ye minnu bɛ baara kɛ anw yɛrɛ bolo o tɛ kɛ yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ école yɛrɛ ye mais minnu bɛ baara k'i bolo n'i ka baarakɛla bɛ bɔ patron ne ye kalo 3 kalo 4 kɛ n ma sara n bɛ baara bila n tɛ se ka na baara kɛ hali sisan n den wolo i bɛ se ka kuma a ka gɛlɛn dɛ denbayatigi don donc n ka kuma b'o de ɲɛna don n'a nataw sinon an yɛrɛ ka laɲini année scolaire normale et apaisée o de bɛ bɛɛ nafa o de bɛ Mali bɛɛ nafa o de bɛ jamana yɛrɛ nafa o bɛ jamana lafiya o bɛ jamana yɛrɛ lafiya donc kuma in bɛ o de nɔfɛ yɔrɔ faamu mais yalima congé ta ninnu hukumu kɔnɔna na aw ni gouvernement école aw ni olu bɛ jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ ɲaga ɲɔgɔn hakilinaw dɔ yanni a baaraw ka daminɛ yanni école ka taa ministre de l'éducation nationale a bɛ partenaire bɛɛ wele ka kuma a fɛ bɛɛ k'i hakilina fɔ école ta in kan donc a ye anw wele cogo min na a ye gouvernement syndicat fana wele ten donc a y'olu fana ɲininka u hakilina ye mun ye école ta ko la donc bɛɛ y'i ta fɔ donc an kɔni ko an ka musaka minnu bɛ yen a ka dɛmɛ don a k'an sorona don auprès des plus hautes autorités donc k'a fɔ musaka min bɛ ni musaka ninnu sera ka sɔrɔ a ka ca Ala fɛ école bɛ soulager maître bɛ soulager baara in bɛ se ka kɛ donc an y'o laɲiniw k'a fɛ sinon an ko a ma problème tɛ anw fɛ nous sommes dans un cadre normé donc anw ka problème tɛ anw fɛ nous sommes là pour accompagner l'État dans son rôle régalien d'éduquer tous ses fils k'a ka jamanaden bɛɛ kalan denmisɛnnin bɛɛ kalan wa pour assurer l'éducation aux enfants maliens an ka baara in y'o de kɔnɔna ye donc o kɔnɔna fɛnɛ la wari b'a la tɔgɔ b'a la manja b'a la komi mangoya fɛnɛ b'a la cogo min na donc logique ye min ye donc o ɲuman ye min ye an bɛ mun ɲini dɔrɔn wari ninnu ka se ka sɔrɔ a sɔrɔ wagati la yanni an ka taa se yɔrɔ wɛrɛ ma parce que tɔndenw de fɛnɛ bɛ yen ka na ne filɛ tan ne bɛ ka kuma Musa Kulubali tɔgɔ la mais ne ye tɔn ɲɛmɔgɔ de fɛnɛ ye sotigiw ka association dɔ fɛnɛ o fɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye nin ye bon an bɛ kulu dɔw fɛnɛ kɔnɔna la donc a ka gɛlɛn n'a sera ne tɔndenw y'aw wele
il ma se ka fɛn f'u ye u b'a fɔ ka fɛn de kɛ donc o tuma an bɛ ɲɛmɔgɔw an m'u interpeller hali o yɔrɔ ninnu na u k'u hakili to kosɛbɛ to duguma kalanso ninnu fɛnɛ la ekɔliw taara n bɛ fɛ ka pan yɔrɔ kunna mais il faut k'a ka fɔ duguma kalanso n'o y'a fɔ ma ko premier cycle ani second cycle ani jardin donc il faut que l'État soit regardant dans ces écoles fɛn bɛ ka baara bɛ ka k'a kɔnɔ demander au service déconcentré n'o ye académie ye n'o ye CAPu ye donc u ka taa école ninnu kɔnɔ la mun de bɛ ka kɛ parce que a kana kɛ à chaque rue il y a une école à chaque rue il y a une école vraiment la prolifération des écoles privées aujourd'hui ça fait peur donc école privée u cayali a bɛ mɔgɔ lasiran fitini kalan na a kana kɛ dɔrɔn ni min ye fitini fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa ekɔliso dayɛlɛ kari kun na école t'o ye donc an ka mɔgɔ interpelle yɔrɔ la an k'a f'u ye les services déconcentrés u k'a f'u ye u ka taa terrain kan u k'a lajɛ a kana kɛ ni min musakani dɔ fana o bɛ taa ekɔli dɔ dayɛlɛ kari kun na donc école t'o ye sini maa de bɛ ekɔli kɔnɔna la diplôme tɛ reconnu voilà sini maa o de bɛ ekɔli kɔnɔna la sini maa n bɛ segin a kan sini maa o de bɛ ekɔli kɔnɔna la programme min bɛ ka enseigner est-ce que c'est normal wa maître mɔgɔ min bɛ k'a kalan est-ce que o kan ka kalan wa est-ce que mɔgɔ min parce que c'est pas IFM sortant il était IFM sortant mais il bɛ ka mun kalan ekɔlidenw est-ce que il y a formation de la formation de suivi à la wa f'i ko o ka dɔn ekɔliso min yɛrɛ don ekɔliso in ye ekɔliso sugu jumɛn ye baara sugu jumɛn bɛ ka k'a kɔnɔ fo o ka dɔn ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye CAPu ani académie olu de bɛ service déconcentré ye donc olu de bɛ se ka taa au terrain kan c'est eux les plus proches des écoles par exemple premier cycle ni second cycle ni jardin olu bɛ rattaché CAPu de la lycée bɛ rattaché directement académie la ani école technique professionnelle donc maintenant la CAPu ka taa terrain kan u k'a lajɛ mun de bɛ ka kɛ nin école kɔnɔ mun parce que an bɛ ka taa danga min na n'an ma farati an bɛ k'a fɔ examen yɛrɛ a bɛna accès degré yɔrɔ la ekɔliden yɛrɛ de tɛ sɔrɔ ekɔliden ɲuman yɛrɛ de tɛ sɔrɔ bilen parce que n'a fɔra n bɛ misali dɔ d'i ma ekɔliden bɛ redoubler e fɛ yen premier cycle la a bɛ taa nin fɛ yen o b'a minɛ k'a sigi kilasi kɔnɔ k'a bila classe supérieure la donc t'imagines déontologie bɛ min hɔrɔnya bɛ min o kan ka bɔ a la ni ekɔliden redoubler fɛ yen a kan ka taa sigi a bɛ taa sigi kilasi in kan a man ka taa classe supérieure la. o yɔrɔ la yanni ka kuma tigɛ ekɔliden bɛ redoubler min kɛ sisan nɔ ni a bɛ taa yan fɛ transfert papier dɔ de tɛ di yan. transfert papier de kan. mais fɛn fɛn bɛ e ka côté la e t'o bɛɛ sera a kan mais munna o bɛɛ kɛlen tuguni ɲa ekɔli bɛ tila k'a ta. problème ye mun ye ekɔliden dɔw yɛrɛ bɛ taa ekɔliw la u tɛ transfert yɛrɛ ɲini ekɔliden dɔw bɛ taa ekɔliso dɔw la u bɛ bɔ ekɔliso min na i b'a sɔrɔ u ka juru yɛrɛ b'u la u tɛ taa ɲini yɛrɛ u bɛ taa mun fana fɛ yen o fana t'a ɲini k'a faamu i b'a sɔrɔ u ka wari o ɲɔgɔn b'a ka wari dɔrɔn de la fo wari ko in de ka bɔ yen o yɛrɛ de bɛ taa bɛɛ ɲɛnabɔ o de b'a bɔ a la fo wari ko in de ka bɔ yen a kana ye en terme d'argent a ka ye en terme de qualité ekɔliden bɛ bɔ ne fɛ a bɛ t'e fɛ yen a bɛ taa kilasi min na i k'a bila a ka kilasi respective kɔnɔna la donc n'i y'a bila o kɔnɔ a ka ca ala fɛ a bɛ den yɛrɛ nafa i b'a sɔrɔ den mansa dɔw yɛrɛ bɛ tellement que redoubler man di o den bɛ redoubler fɛ yen u bɛ taa ekɔliso wɛrɛw kɔnɔna la ko na fo ka taa bila kilasi supérieure dɔw yɛrɛ bɛ taa fo ka taa wari proposer directeur ye ko k'ale den la passer tu imagines den mansaw fɛnɛ bɛ ɲininka o yɔrɔ la jɔn ka sabali mɔgɔ den y'i kunfalen de ye bi e bɛ kɛ i bɛ k'i den ka nin sira taabolo lajɛ mais sini den bɛ kɛ mun ye grand point d'interrogation a bɛ kɛ mun ye e t'o dɔn dɛ bɛɛ sini dogolen don i la donc ni den fɔ u b'a fɔ ko ka denw la redoubler a y'a la redoubler a ka ɲi den yɛrɛ ka hɛrɛ bɛ o de kɔnɔna la gansan tɛ den bɛ redoubler mɔgɔ min kan ka mɔgɔ min ma se kilo kelen kɔrɔ n'i ye kilo 3 da o kan a bɛ wuli wa a bɛ mɛn sigilen a bɛ mɛn sigilen dɛ voilà o de kama n'a fɔ ko k'a lasegin gansan tɛ a bɛ lasegin ani ka denmansaw fana interpeller o yɔrɔ la u bɛ taa ni u ka taa ni denw ye ekɔli la joona kojugu dɔw bɛ taa ni den kan san 4 k'a san 5 kan ka dafa janvier san 5 kan ka dafa février ko k'a bila primaire de kɔnɔna la mɔgɔw t'a dɔn tan dafa wagati de bɛ mɔgɔw hakili la par exemple sisan n bɛ misali dɔ d'i ma den min bɛna san 7 ou bien den min bɛna san 6 dafalen ani den min bɛna san 5 hali u ka faamuyali tɛ kelen ekɔli la donc o yɔrɔ la an b'a fɔ denmansaw ye
u ka muɲu den ninnu u ka muɲu ka den ninnu t'u kɛrɛfɛ 4 ans a san 5 dafa a to a ka bɔgɔ nɔ ni jardin kɔnɔna na donc n'a bɛna prémaran ne la a ka sɔrɔ a ye san 6 mɔni sɔrɔ a ka ca Ala fɛ komi orientation na siko bɛ orientation na ɲɛfɛ donc san 6 mana na n'i ye 9 fara 6 kan donc o ye 15 ye donc a bɛ orienter problème foyi t'a a la donc a ka ca Ala fɛ o fana ka fɔ denmansaw ye u b'u hakili to yɔrɔ la denw kana na joona école la n'a nana joona tagalen kan i b'a sɔrɔ ni misali dɔ bɛ o b'an bɛɛ ka du kɔnɔ i b'a sɔrɔ den a fɔ k'a to permis sigi la a tun bɛ kalan yɛrɛ masa seconde sigi a tɛ foyi dɔn kalan yɛrɛ nege bɔ a la a dɔw bɛ gɛn bɛɛ fu la voilà surtout cɛmanin lamɔn voilà c'est le fait que u bɛ sɛgɛn de u nana ka sɔrɔ u ma se donc an k'o fɔ denmansaw ye denmisɛnnin bɛ nɛn ka di min mana se kuma la ko ka na n'o école la mun mana se kɔnɔ denmansaw yɛrɛ bolila denw yɛrɛ ɲɛ pour la petite histoire n ye parenthèse dɔ dayɛlɛ o yɔrɔ la est-ce que chatiri bɔla ɲɔgɔnbɔla dɔ bɛ yen nɔ Kante a bɛ to ka kuma dɔ fɔ a kuma kɔ mɔgɔ b'a kɛ yɛrɛko ye a b'a fɔ ko yɛrɛwolo taara yɛrɛwolo y'a kɛ si c'est que leçon de don mais mɔgɔ bɛ k'a ta ni kulon yɛlɛ ye leçon de don mɔgɔ kana pressé den na k'a mabɔ i la dɔ ka taa ou ko den y'an tɔɔrɔ so kɔnɔ a bɛ tiɲɛni dɔrɔn de la den nin e de b'a lamɔ k'a kɛ mɔgɔ ye k'a sinimatigɛ lamɔ ye sigiyɔrɔ 3 ye san 7 fɔlɔ o ye bɔgɔla kulonkɛ san 7 filanan diinɛ yɛrɛ b'a fɔ a bɛ gɛrɛ fa la san 7 sabanan o y'a sɔrɔ a bɛ don a bɛ da gosi k'a bila seli yɛrɛ la jagoya o ye ɲɛnamaya yɛrɛ n'a taabolo ye donc san 7 fɔlɔ yɛrɛ ma dafa e y'a mabɔ i la k'a b'i sɛgɛn donc a ma nɔgɔn donc denmansaw u k'u hakili to u denw na et puis u k'u senna caya école kɔnɔna la u denw nɔfɛ pour que kalan ɲuman ka se ka sɔrɔ école kɔnɔna la mais n'u m'o kɛ tagalen an bɛ taalen cogo min na ça fait réfléchir a bɛ hakili jagabɔ kun bɔ voilà i ka kuma kɔnɔ fɛnɛ i ye formation kuma fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka système éducatif hukumu kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ fɛnɛ u bɛ don yalima kalan kan ka kɛ minnu bɛ fonction publique i n'a fɔ IFM olu de kan ka cours di ou bien bɛɛ lajɛlen bɛ se ka cours di yan bon Mali sariya la n'i ye école de formation de maître kɛ i kan ka cours di comme gouvernement yɛrɛ fɛnɛ ye brèche dɔw dayɛlɛ o y'a to fɛn dɔ u b'a fɔ ko charpion fɛn dɔ u b'a fɔ ko charpion minnu bɛ école kalan kɛ mais u bɛ école formation kɛ formation wɛrɛw kɛ ka se ka intégrer école la ka cours di olu bɛ yen nɔ donc dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ il y a des jeunes diplômés qui ont la maîtrise ou la licence mais malheureusement au moins bon c'est pas de sortant des écoles de formation il n'a pas mɔgɔ minnu taara flash kɛ par exemple ou mɔgɔ minnu taara droit kɛ donc ma bonne école de formation kɛ donc maintenant kɔfɛ u bɛ se k'u yɛrɛ recycler ka formation à court terme dɔw kɛ donc maintenant pour avoir une certaine maîtrise ka cours ni fɛnw di fɛnw kɔnɔna na sinon sariya yɛrɛ la ni soit tu es sortant de l'IFM soit de l'ENSUP soit de l'ENTP o ye école technique professionnelle ta ye voilà donc sariya yɛrɛ y'o de fɔ pour le moment mais kuma la ouverture bɛ yen parce que n'i ye nin école in fɛnɛ bɛɛ ta k'a lajɛ o fɛnɛ sortant minnu bɛ yen nɔ olu tɛ se k'o besoin bɛɛ absorber hali n'i y'o bɛɛ ta k'o bɛɛ don baara la bi u tɛ se ka besoin absorber voilà donc fo obligatoirement minnu fɛnɛ bɔra école wɛrɛw la formation dɔw ka k'olu kun pour que olu fɛnɛ ka se ka na pour que ka jamana yɛrɛ dɛmɛ jamanadenw ka kalan taabolo la. yɔrɔ faamuna i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna fɛnɛ emploi du temps ko hukumu kɔnɔna na emploi du temps ɲɛnama o bɛ se ka sɔrɔ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati ani kalan kɔnɔna na denmisɛnninw emploi du temps sɔrɔli tɛ ko gɛlɛn ye o programme de bɛ yen les heures sont données l'enseignement est donné à travers des programmes et de l'emploi du temps donc au programme minnu bɛ di c'est au directeur de programme fondamental le directeur d'école de l'emploi du temps dressé en partenariat avec les enseignants on est premier cycle l'emploi du temps donné de tout le monde bon second cycle comme heure placé il faut se rassurer k'a fɔ de maître bɛ heure minnu placé est-ce que volume horaire nous demandera programme kɔnɔ o de dira wa donc il y aura ce n'o bɛɛ sɔrɔ alhamdoulilah rabbil alamin mais fɛn ba dɔ bɛ ka n'o fɛn kɔnɔ la bi il faut qu'on ait le courage de le dire les écoles qui se disent 50% français 50% arabe Robi dabal banne ma fa ko bɛ olu ka français 50% ye
u ka arabu ye 50%. Franco arabu fɛnɛ tɛ u k'u tɛ franco arabu ye k'u ye classique ye dɔw k'u ye franco arabu ye Mali la médium fila de bɛ yen soit tu es classique soit tu es franco arabe hali sijɔ bɛna defu la a bɛna ten de n b'a faamu lycée fɛnɛ la ten o kelen de don mais i b'a sɔrɔ ekɔliso dɔw bɛ yen u b'a fɔ k'u ye fɛn ye u bɛ arabu ta ka fara classique de don u b'a fɔ k'u bɛ arabu ta ka fara kan et les enfants ne savent même pas le jour J examen don yɛrɛ u bɛna jumɛn de kɛ u bɛ composer classique ekɔlidenw fɛ la dernière épreuve n'o ye anglais classique fɛ yen denmisɛnnin dɔw bɛ ɲininka ko ma k'olu bɛna arabu de kɛ bi a k'a fɔ k'olu bɛ arabu non moi-même j'ai été victime de ça. Second cycle ni premier cycle ko k'u ye 50% arabu ye k'u ye 50% français Mali médium yɛrɛ la o tɛ yen bi an b'an profiter aw ka plateau fɛ k'o fɔ Mali médium na o tɛ yen soit tu es classique i bɛ tubabukalan de kɛ soit tu es franco arabe i bɛ arabu de kɛ i ka LV1 o ye français n'i bɛ arabu kɛ n'i bɛ classique de kɛ i ka LV1 o ye anglais mais a problème de hali ne yɛrɛ min filɛ nin ye aw ka plateau kɔrɔ j'ai été confronté à ce problème là cette année DEF tɛmɛnen ekɔlidenw na k'u bɛ arabu de kɛ ne ko non. Anglais placé là. DEF centre kɔnɔ. On a été confronté à ce problème. Non, sisan seconde cycle la mɔgɔ tɛ mun dɔn a fɔ langue vivante 1 donc classique langue vivante 1 hali seconde cycle la o ye anglais de ye langue vivante 2 o ye lycée de ye o ye allemand ou bien arabu ye mais langue LV1 classique la o ye anglais de ye o bɛ kɛ hali premier cycle seconde cycle la mais ni problème in bɛ école kɔnɔna la bi mɔgɔw sigilen don k'a lajɛ mɔgɔw bɛ ka taa papier bɔ dɔrɔn k'u médium 50% français 50% arabe c'est pas normal a man kan autorités u tulo b'an mankan na u k'u kɔfilɛ a la k'a fɛn na ye fɛn min don dunan Mali parce que sijɛ foyi tɛ Mali la ko 50% arabe 50% anglais et français o tɛ yen kamanagan ko don donc anw ye ekɔlisotigiw ka ɲɛmɔgɔ ye c'est à nous de n'an y'a ye an y'a kuma fɔ k'a fɔ donc an b'a dénoncer plateau sanfɛ ils doivent être regardants dans ce sens sinon don n'a nata la majɛba bɛ na ye éducation kɔnɔna la nin fɛn in nɔfɛ parce que denmansa yɛrɛ t'a dɔn bilen a bɛ taa yɔrɔ min denmansa yɛrɛ n'i ma nin fɛ yen sa denmansa 100 bɛ u tɛ nin dɔn ne yɛrɛ tun tɛ nin dɔn voilà i ka kuma de y'a to ne voilà ne kɔni tun bɛ faranko arabe dɔn mais 50% arabe 50% français Bamakɔ falen b'o la bi ne bɛ ko n sigi ka fɛ so tan f'i ye yan c'est pas normal sariya ma jɛna ye donc denmansaw fana k'u hakili to a yɔrɔ la i b'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ taa DEF la hali u ka échelle bɛ ya a fɛn ninnu na parce que e ye san bɛɛ kɛ arabukɛ la DEF don anglais taara di e ma a bɛ ɲɛnabɔ wa i t'a dɔn dɛ e kɔni t'a bilikan bɔlen ni minnu bɔlen fo n'o sɛbɛn voilà donc an b'o fɛnɛ fɔ u k'u hakili to yɔrɔ la les plus hautes autorités la u k'u hakili to yɔrɔ la récépissé foyi tɛ bɔ k'i ye 50% arabu ye 50 soit tu es franco arabe soit tu es classique Mali arrêté bɛ bɔ ten de mixi t'a la quoi o t'a la non kalanko yɔrɔ hukumu kɔnɔna fɛnɛ na i ka kuma la i ye a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ denmisɛnninw papier diw ma transfert ninnu hukumu kɔnɔna na yalima wariko fanfɛla fɛnɛ na an b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin caman fɛnɛ bɛ yen nɔ hali ni i y'a daminɛ ekɔli la san o san f'i ka tila ka segin ka taa tuguni n'i bɛna taa i tɔgɔ sɛbɛn i bɛ tila ka wari wɛrɛ de sara tuguni k'i tɔgɔ sɛbɛn a la i bɛ se ka jumɛn fana fɔ o la yalima aw ka jɛkulu la aw delila k'o jateminɛ bari a ma nɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔli publique yɛrɛ hukumu kɔnɔna na aw delila ka kuma o kan walima ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la o n'a ɲɔgɔnna i ka o kuma in a diyara n ye kojugu inscription n seginna kan hali salon san laban salon n'i taara hali télé wɛrɛ fɔ ma télé wɛrɛ kɔnɔna la sinon n'i taara ne y'a intervention kɛ yen nɔ la inscription binkani don je dis et je le maintiens binkani don l'enfant est inscrit une seule fois ekɔliden tɔgɔ bɛ sɛbɛn siɲɛ kelen de ekɔli la ka daminɛ a don wagati par exemple sisan mɔgɔ min y'a daminɛ fɛ jardin na a den parce que jardin ni premier cycle fɛnɛ t'ale direction kelen
jardin direction l'éducation préscolaire, direction nationale de l'enseignement préscolaire. Bon, toi c'est venu faire jardin là, un jardin qui fait petite qui est moyenne qui est grande section. On a ta permanente là, charia là, il est cette inscription mina là, parce que on a trop de cette école là c'est ça. Ça c'est la direction nationale de l'enseignement fondamental. Oui. Mais une fois que dans trois semaines, par exemple, nous avons sur la première cycle là. Normalement, il faut que tu bonne fille. À manga trois semaines, ça sera né tout. Au thème les charia franchi comment. L'inscription est c'est une seule fois. Mais il peut pas bonne fille. Katana est sur là. Il y a une inscription sera. Il y a tout l'inscription sera. Au café, école de faire ok, ko transfert wari, bingani no. Bingani no muna. E bi sa wari sara ka cinéma na chogodi, ka kila wari sara ka bo cinéma na. Ne ga wari sara kan din to ko se be fi. Ni na din be fi do ko da wari sara kan din bo e fi. Transport cool de tapa. Non. Le directeur, si tu ne peux pas faire ce déplacement, tu fais le carnet plus fermé, tu dis aux parents de se rendre au cap. Et le cap va viser. Et comment qu'à dire même des masala, qu'on va transférer wari. On a encore d'autres, il y a quelqu'un qui a transféré pour 10 000. D'autres pour 5 000. Binganilo. Alors, transport comme phénomène, il a fait mieux de fou sur le salon. Il y a orientation papier ou phénomène. Il y a le clé de quand il fait une orientation, reste que des fous diplôme de Dima. Orientation dans la boue. A faut ibla la yomi. Il a fait un diplôme académique féminin. École de va faut qu'il y ait un sara au Farana. Non. Bingando, Nina. Le directeur national des centres des examens au Congo de l'éducation a même profité de plateau comme Bafou. L'électricité, Bokaïra Kafo, des fous diplômes. Et les stars, une semaine après, l'académie a imprimé, a dit Kapouma, Kapouka a dit directeur ou a dit fou. Mais nous me collons qu'on a là, nous m'a fofené. Madame ça, est-ce que toi, est-ce que tu as une école privée là, quand des écoles privées ça, à la journée là, que tu donnes un diplôme de Qatar, du moins on a un diplôme de Qatar à Tarawar Sorblé. Vous comprenez ma dire? Mais à nous voir baisser la ligne, mais transport nous le dit. Non, au lieu de bingani. Peut-être bola la nyina ka fo ka di fo ni denga juru te dena de masala ga juru tala abda denga ta somna ka tana association droit ni ga juru bala abi ga juru sare ba ka ta somna fo dere mete sarala amo fo bega bo kalama et puis fait no be amo fo ni orientation fene bora dimasa o ka jatemine école be yamara nte ka école dinta. Il y a la liste d'éligibilité. Donc, le saut d'obé, pour lui, il y a un intérêt donc ta coupe classique. Pour démasser au tas donc, pour démasser tout vraiment, démasser le tas qu'on a là. Donc, autour si il y a là, pour démasser la situation inconfortable qu'on a là. Parce que ni tout rien. Nous avons fait 4 warsa, 4 écoles de warsa blé, ou des masses blé war fois d'école de Sigriba. On voit que élèves non pris en charge par l'État. Donc, et de masses ni à blind, n'a aucun, nous qui à la 10e là, faut à ta boire lycée là, il va ça. Ok, limite. Bon, et avec le son, nous m'a fait fort hier, ni tout et à toi t'as beaucoup de demain nous va boire t'en avoir sur nous t'as nous va warsa, John Modou. Il ne va pas. Donc, devenons des blagues, on profite avant de faire. Demain, ça, on a une carte, donc, devenons blagues à l'école du maire à la folle. L'école est danadée. Nous sommes au dans la valeur de 2000 défauts sur l'école sur là. Il d'aller dans l'école sur donc, mais, les écoles sur ici, il y a marqué comme Mokota. On doit l'honnêteté morale qu'il faut démontrer à un Yamarate comme Mokota. Quand aucun démassama mais on y va être mais absolument en fait au final dernier de mais dernier de Karsala donc moi faut Karsala ah nega école dini ta Karsa fait serré bala ka bara et bana na ka tuko doy mais na ma boko na ko no kile école dem ne ka sigité mali école ko boro kono mali école secondaire ko a bora o kono
a bɛ san caman bɔ bi ne filɛ ne sigi fana tɛ ekɔliden fɛn fɛn ka bɔ ekɔliso la transfert la niveau ancien na nouveau ma daminɛ nouveau 10e ekɔliden ye ne bɛ se k'a bɛɛ la n sigilen ka so téléphone na ekɔliden fɛn fɛn nana ne fɛ yen hali ni ne taara Faransi ne bɛ n sigi k'a bɛɛ la n ka téléphone na donc baara in a yɛlɛmana quoi a diyara kojugu ni ekɔliso fɛn jamana tɛ ka mɔgɔ ta k'a b'a don k'a bɛ sigi yɔrɔ la a bɛ yira fɔ ko nin magasin ne tɛ ka mɔgɔ ta k'a bɛ transfert bɛ kɛ via portail donc an ka hakili to o yɔrɔ mun de bɛ n'o yamaruyabaliya ye o yamaruyabaliya fɛn caman de b'a la il y a la mission d'évaluation pour l'éligibilité o bɛ kɛ n'i ma patɛmɛ o la i bɛ fɛn ani so dɔw bɛ yen nɔ gouvernement ye olu épinglé k'a fɔ k'olu ka papiers bila en cause an b'o boliboli yɛrɛ la halisa gouvernement ɲɛkɔrɔ an b'u lajɛ san saba an b'o fɛn kelen kɔnɔna la vraiment ka fɛn dɔ fɔ an bɛ min faamu o ko in kɔnɔna la an b'an profiter ka plateau fɛ an b'o weleweleda kɛ san saba kabi 2023 an b'o ko in kɔnɔna la pour que an ka se ka bɔ o ko in kɔnɔna la ten ekɔliso koko bɛ yen miiri bɛ yen ekɔlidenw formera kɔnɔ san o san a bɛ utiliser comme centre d'examen vraiment faut que soit regardant envers ces écoles là parce que mɔgɔw ye wari de don ekɔliw fɛnɛ la ka ekɔliw la fonctionner ni papier ko de don ni mun de don la conduite à tenir u k'an wele u k'an sigi bon ekɔliw kɔni an y'a ye a bɛ tan bon an bɛ fɛ an ka taa nin sira fɛ an bɛ fɛ ka kɛ tan tɔ vraiment an bɛ gouvernement fɛnɛ wele yɔrɔ la k'o ka ɲi sinon an a ekɔliso ninnu sɛgɛnna pour que ka bɔ kuma 2024 première nationale a bɔra ekɔliso dɔ de kɔnɔna la donc halisa o ka ɲi kɔnɔna la donc n'a fɔra ka effort ba kɛ ka ekɔlidenw former kimɛliw fɛnɛ ka jaabi ɲumanw sɔrɔ ka fɔ ka première nationale ye ka bɔ i fɛ yen ka tila k'a fɔ k'i fɛnɛ yamaruyalen tɛ ka mɔgɔ ta a man nɔgɔn dɔɔnin dɛ donc qu'il soit regardant kosɛbɛ voilà yɔrɔ faamuna yɔrɔ an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw ye n fɛ ka ɲininkali kelen k'i la i n'a fɔ sisan tɔ misali i ka den a bɔra ekɔli la i n'a fɔ 8e ɲɔgɔnna na sisan tɔ a ye moyenne 6 de sɔrɔ a ma moyenne ɲɛnama sɔrɔ nka e bɔra o yɔrɔ la e bɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ mais i bɛ fɛ k'a transférer ka taa n'a ye o yɔrɔ la yalima ni transfert papier bɛ na di normal de don renvoi ka sɛbɛn o papier kan k'a transfert papier di o ye renvoi de ye moins de renvoi de 6 de moins c'est conseillé qu'on a moins de renvoi ni 6,99 sɔrɔ bɛ gɛn mais n'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka transférer ka taa yɔrɔ wɛrɛ transfert tɛ dɛ a bɛ sɛbɛn ka papier sanfɛ de ko renvoi pour insuffisance de travail fin fila ye soit on te renvoie pour abandon soit on te renvoie pour épuisement de scolarité soit on te renvoie pour insuffisance de travail mais n'a i ma deli ka redoubler i si quand tu as 6 dɔrɔn quand tu as 6 sur le premier trimestre il kan ka gɛn pour insuffisance de travail charia oui et place tout et bɛ taa don un centre d'apprentissage insertion de la et ka taa métier dege o de tɛ se k'a kɛ mais sisan mɔgɔw bɛ kow jateminɛ ni hakiliw ye parce que o centre d'apprentissage ninnu fɛnɛ tɛ fan bɛɛ o ni denw fɛnɛ bɔra u bɛ taa kɛ ko wɛrɛ ye o de tɔgɔ fɔ ko il y a la loi il y a l'esprit de la loi il y a la jurisprudence charia bɛ yen charia hakilina bɛ yen an ka jamana jurisprudence fɛnɛ bɛ yen ka kow dilan ni ɲɔgɔn cɛla la ka coutume fɛnɛ fara a kan k'an bɛ kow dilan ni hakili ye o de fɛnɛ bɛ ka an ka éducation man ka kɛ ten éducation non éducation mɔgɔ tɛ mun dɔn les écoles là la mission est publique à caractère social école mission est publique à caractère social de école jamajɛ fɛn de école ye école tɛ ne kelen kun kelenna ye école tɛ gérée par une heure jama ka fɛn de don école ye donc kama ni fɛn fɛn nana école kɔnɔ a bɛ layɛ ni hakili de ye hakili de b'a dafa école tɛ dɔn ko sariya ko an ka kɛ paw sariya ko an bɛ nin kɛ n'an ko sariya bɛ tɛ sira fɛn fɛn ci i b'a bɛɛ ci école la i bɛ maliyɛn ka den bɛɛ gɛn ka bɔ école la i b'a bɛɛ gɛn donc hakili de b'a dafa voilà yɔrɔ faamuna an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubaga minnu fana bɛ fɛ ka weleli kɛ ka ɲininkaliw kɛ walima k'u hakilinataw di an ka jɛmukan dakun kan a bɛ bisimila k'a fɔ aw ɲɛna n'a ye weleli k'aw bɛ hakɛ to aw ka mɔgɔteriw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ nɛgɛjuru sira a bamanankan na o de ye 93 91 68 92 aw fana hakilinata ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan ani o de an y'a ye k'a fɔ congé taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛɛrɛ minnu kan
kan ka tigɛ walasa kalanta yɛrɛ a baaraw bɛ se ka kɛ ɲɛ cogo min na fo ka taa se denmisɛnninw yɛrɛ u bɛ se k'u hakilina tigɛ kalan hukumu kɔnɔna na o de y'an ka bi jɛmukan da kun ye an b'a fɔ ɲɛna hakɛto ɲini allo allo alhamdulillah i b'a kɛ ten i kan kɔrɔta dɔɔni i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min an b'i fo i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan cɛ bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan ko transfert na ko ni bɛ bɔ école de la ka taa dɔ la bon i n'a fɔ ni i sixième de fɛ ni y'a école fɛ dɔrɔn n'a kan ka taa maintien na i y'a fɔ ko hakɛto i b'i kumakan kɔrɔta dɔɔni an tulo t'a la an bɛ fɛ kanubagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ fɛ ka ɲininkali k'an na aw bɛ hakɛto aw bɛ to ka kumakanw kɔrɔta walasa an b'aw kumakanw mɛn ka ɲɛ allo allo n'a ye weleli kɛ n'a m'an sɔrɔ a kɔnɔ découragé aw timinanja weleli la minnu fana b'an sɔrɔ a bɛ hakɛto aw bɛ mabɔ telew la walima k'u faga walasa an b'aw kumakanw mɛn a bɛ tila ka kumakanw kɔrɔta allo allo an ka nɛgɛjuru sira bamanankan na o de ye 93 91 62 92 allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Amadu Kone Sirakɔrɔ an bɛ Sirakɔrɔ n'a lamini bɛ fɔ Mamutu tɔgɔ la i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ an tulo b'i la n'i b'a fɛ ka i bɛ sixième gagné i ka classe la sisan a b'a fɛ ka taa septième daminɛ classe wɛrɛ la sisan a kan ka wari i bɛ wari dɔw minɛ wari dɔw bɛ se fɔ 3000 fɔ 4000 déplacement la n b'a fɛ k'o ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ o fana ye sariya dɔ ye a faamuna voilà i bɛ to lamɛnni la an b'a jaabi n'Ala sɔnna halisa an b'a fɔ kanubagaw ye aw ka weleli kɛ ka hakilinataw di ni ɲininkali bɛ minnu fana bolo k'a kɛ basi foyi t'a la an bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'u jaabi ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna allo an b'a fɔ aw bɛ hakɛto aw ka mɔgɔ telew la allo allo minnu bɛ weleli la n'u tɛ k'an sɔrɔ a kɔnɔ découragé aw timinanja weleli la an bɛ aw de kama allo allo k'a fɔ aw ɲɛna nɛgɛjuru sira a bamanankan na o de ye 93 91 62 92 aw fana hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun kan allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min Docteur Diaya a wele ka bɔ Dugoli an bɛ dugu n'a lamini bɛ fo i tɔgɔ la i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun kan ne hakilina ye ɲininkali dɔ fɛ ne fɛ an tulo b'i la o ko restitution ye binkani ye mais jusqu'à présent a bɛ ka continuer ka kɛ sisan sariya jumɛn de b'a to sisan a bɛ se ka dabila ou bien an bɛ se ka mun de kɛ pour que a ko bɛ taa sinon jusqu'à présent a bɛ ka kɛ n'a faamu no restitution ye binkani de ye quoi bon sariya jumɛn de bɛ sisan k'o bɛ kɛ pour que a bɛ se ka dabila parce que u bɛ ka continuer k'a kɛ a faamuna awɔ an b'i fo halisa aw bɛ to lamɛnni la an bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'u jaabi minnu bɛ yen nɔ allo allo minnu b'an wele n'u t'an sɔrɔ a kɔnɔ découragé aw timinanja weleli la an bɛ aw de kama allo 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 i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min n'a ye weleli kɛ n'an m'an sɔrɔ a kɔnɔ découragé aw ka timinanja weleli la kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen folen don fo aw sigiyɔrɔ la
an ka jɛmukan da kun u bɛ tali kɛ kalanko hukumu kɔnɔna de la fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ walasa san ani allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɛn Suleman Samake bɛ Morgan Nanso. an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun kan Sulemani tiɲɛ yɛrɛ ka di i ka aw ka jɛn ka telisirifila yɛrɛ de ka di ne ye k'aw fo. o diyara n ye kosɛbɛ ala ka kanu to ani yɛrɛ nse ani yɛrɛ ni karamɔgɔ Haidara fana fo fɛ a ye foli minɛ nin wagati in na a bɛɛ ni baraje bɛɛ lajɛlen foli minɛ selifo baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ye foli minɛ ala ka kɛnɛya ni labanko ɲuman ya rabbi ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma amina ya rabbi ala ka san hɛrɛ di amin amin baara diya aw bolo fɛ amina ya rabbi e yɛrɛ tɔgɔ ye di ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo i ni ce ka wele la an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ an wele n'u t'an sɔrɔ aw minnu fana b'an sɔrɔ a bɛ weleli ka bɔ hakilinataw de ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la allo allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɛn Muhammadu Latɔnɔ Kɔlɔ Kakuru i folen don i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun kan an bɛ aw yɛrɛ fo fana an ye foli minɛ Mali cɛmancɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ka laɲini de don depuis fura min b'a la dɔrɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka sɔrɔ tun bɛ ka karamɔgɔ ninnu ko wari ninnu an ka dun o de y'a sɔrɔ ne tɛ an b'i fo baara ye ala ka dɔwɛrɛ yɛrɛ amina an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ yen nɔ wagati ni a taabolo kama allo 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 tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɛn Mariam Yalke ka bɔ Wasolo an bɛ Wasolo n'a lamini bɛɛ fɔ Mariam tɔgɔ la i Mariko i hakilina ye jumɛn jɛmukan da kun kan Mariam wala ya wala kanu bɛ na o de kosɔn ne weleli kɛ i ni ce i ka weleli la an b'i fo Mariam ka Wasolo n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na olu kɛra mɔgɔ labanw ye ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an wele n'u ma sɔrɔ aw minnu fana y'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo nin wagati in na halisa ani monsieur Kulibali bɛ to ɲɔgɔn mɔgɔ caman ye weleli kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la transfert ko wariko o de bɛ wele kɛ mɔgɔw yɛrɛ kamana gan mɔgɔ fɔlɔ min ye ɲininkali kɛ a ye o de fɔ ko transfert wariko hukumu kɔnɔna na a n'a fɔra k'a fɔ ko a ma ɲi nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la binkanni de don i hakilina ye jumɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ u bɛ se k'a faamuya cogo min na tu sais transfert ko in tu sais que administrateur scolaire wala mais parents de wɛrɛ nɔ b'a la wɛrɛ nɔba b'a la u nɔba b'a la mun na de fait que a fɔra ye ko transfert ye fu ye e taara i den ka papier nɔfɛ ni mɔgɔw bon n yɛrɛ bɛ taa papier boli u b'i ka fɛn boliboli kɛ mais n ka transfert wɛrɛ na fɔ non ne yɛrɛ tɛ n ka transfert kɛ kapu la ton enfant t'appartient ayi o yɔrɔ la i b'a dɔn i n'a fɔ sisan e bɛ académie hukumu kɔnɔna na e ka accès ka nɔgɔ fɛn dɔw la ka tɛmɛ ne kan i n'a fɔ ne fana bɛ journalisme yɛrɛ n bɛna mun f'i ye Mali administrateur o kɔni les services déconcentrés et consorts là les CAP là ni parent de taara ni den ka dossier e bɛ dossier déposé de a bɛ fɔ n'a minɛ nin don in dɔrɔn a banna foyi t'a kɔfɛ k'a fɔ ko kuma wɛrɛ de b'a kɔfɛ ou bien i bɛna ɲininka question wɛrɛ la non le directeur a l'obligation de faire le dossier de l'enfant et de faire la fiche de transfert k'a agrafer k'a bila enveloppe kɔnɔ le parent n'a pas le droit d'ouvrir l'enveloppe ça c'est vrai nous yɛrɛ ta kapu la ça c'est le second cycle sinon fondamental 1 n'a fɔ ma ko premier cycle ça c'est d'un directeur à un autre directeur i bɛ taa
il dit un dossier miné. Aba glan fille de transfert glan demeta école somina abi dossier aba dinga ko apta ko nabo c'est là ça va ka l'enveloppe kono plus fermé aba reba da graphique à dima il veut tani din romina il veut ta di au directeur ma c'est ce directeur là qui est habilité à ouvrir l'enveloppe ka dinga situation là a le passer wa a te passer wa directeur de au don directeur de au dare donc papier na dima ra va qui était pas avec c'est une classe inga ou des charia. Mes frais de transfert, binganido, en manquant. C'est septembre qu'on a le directeur national de l'enseignement fondamental a lettre allant dans ce sens. Car il faut transfert warmanga minemola. Et l'inscription warmanga minemola. A lettre circulaire bois wazé et les sociaux femmes saturé à wakati à manga mine. Mais moi nous n'avons pas nous avons fort faut qu'il y ait un fengue malin tableau non tout c'est malin tableau tu sais qu'on s'est inspiré des pays voisins amis nous faire parce que Mali constitution enfin on dit toute personne physique morale ou privée peut ouvrir un établissement privé en République du Mali ou orienter Grifouka en République. Il sait qu'il faut bien une femme. Comme Mali Charakono, mon bébé sait qu'il d'aller. Un étranger, il est école d'aller Mali Charakono là. Mais ni va d'aller, et puis il y a le cramou de Kakono, Kabarakakono. École cramou de Kakono, nous c'est le Malien, oui. Nous c'est le Malien, nous c'est l'étranger. Barbe qui go école cramou de Kakono, Kabarakakono. Ou entre Grifou même Mali Charakono, on doit aller voir aujourd'hui. Aujourd'hui, ça a montré ses limites. Parce que ni l'institution c'est les écoles étrangères qui sont chez nous. Et les Maliens ont embrassé ça. Comme si c'est une culture, comme si c'est normal. Sinon, on est kalana. Mais kalanga école de base c'est fou la sans fil là on fait fana faire la kinala faut un temps bon faut en la CP soro ama sangre bien inscrit y a un qui la première année de la bana donc en crise que en talent un CP sera orienté au pomme qu'on là mais ni en mani l'inscription là avec la ça fondamental la inscription ko binganindo wa wari wala man ko fana binganindo sawo samo be tanebe mo wala do sawo samana se o beta binganda morgan tenu sa intuni e demine ga kolla misal do ko anga uti afo no ko e demine ga kolla e ma cinéma ka samina ndembo e ma intention ya ne la demine ga lisiga ne de proposer passer de l'on mo de ta classe bureau à redoubler et la vision vient dia avec Chara de ni o ya terranter de ka ira dien bela e mana ki bi dembo mais de proposer passer de mouvement sans fait ka blakata classe supérieure ba le ba classe là et mana mouvement fou gara ka intention fou ki bi dembo dembo de la liste là toujours ah voilà les gens qui disent que non tu viens de déclarer que l'enfant va rester chez nous binanindo je dis je le maintiens binanindo et je défie qui on binanindo moi je vais prendre l'eau de la arnakala à manquant l'institution c'est une seule fois. Même dans mon école, vous pouvez vérifier, c'est une seule fois. À un niveau, j'ai rien fait dans la première année là. N'était pas aussi. N'était Charles dans l'inscription ça allait. N'était inscription minérale. Déjà les enfants déjà inscrits chez moi au jardin dans mon école. Tiens tes balles fin quoi. Tiens tes balles quoi là tiens tes balles fin quoi. En a beau faire nous qu'on a là. Mais mon frère me voulait là il m'a bloqué. Peut-être que ma mère a beaucoup d'école sur une datura, mais nous avons un kono, nous faisons transfert qui est école sur là, mais école sur là kono, à où comment punter mouiller et mon mère gagner. Mais faut me voler que. Faut on va se la rater. Au cas où fleni, normalement école sur courant maintenant kono, nous au te denga bignou tout boulot, au te ça qu'à transfert qui est, chara la tessi. Non la tessi, alors que tu dis. Pardon. Aw tɛ ni seri fila la yan aw ka bɔ yan mɔgɔ wɛrɛ ka na ta ka na kɛ radio wɛrɛ ye ou bien ka kɛ télé wɛrɛ ye est ce que aw bɛ aw ka fɛn engagement mɔgɔ ni mɔgɔ min cɛ est ce que o tigi bɛ se ka o tigi ka o tigi yɛrɛ sɔn wa
agent honoré o bɛ se k'o honoré wa non mais ni kow kɛra hakili de bɛ kow dilan sur normalement école min bɔra il devrait faire une liquidation de kɛ liquidation bɛ kɛ cogo di ka parents bɛɛ wele kelen kelen bon an fɛ ka école kɛ tan bon aw denw ka dossier filɛ nin aw bɛ fɛ aw denw ka taa yɔrɔ min c'est ça la bonne formule o de y'a formule ɲuman yɛrɛ yɛrɛ a bɛ fɔ den ka taa yɔrɔ la parents d'élèves de b'u jɔ n'o tɛ ou bien olu de bɛ denw bila ka taa non olu bɛ se ka par exemple parents d'élèves bon an bɛna an ka école datugu bon an tɛna se ka misi baara in kɛ bilen vraiment n'a bɛ se ka taa n'aw denw ye yɔrɔ wɛrɛ donc aw bɛ n'o yɔrɔ fɔ an bɛ dossier dilan ka d'aw ma aw yɛrɛ bɛ taa n'aw denw ye o fana ye hɔrɔnya de ye o ye hɔrɔnya de ye mais ni o ma kɛ parce que kura min nana kɔnɔ o tɛ se dɔ fana ye ɲininkali dɔ fana kɛ ko den bɛ 6e na a bila ka taa 7e na ko c'est que inscription kan ka sara inscription kan ka sara o yɔrɔ la a bɛ dépend a bɛ école min na par exemple un enfant qui a fait le premier cycle chez toi faut ka taa s'i ka 6e ba ni 7e b'i fɛ il doit continuer avec la 7e année parce que c'est la même direction c'est la direction de l'enseignement fondamental normalement le directeur du fondamental 1 a bɛ dossier au transmission de secondaire cycle directeur ma inscription man ka yala a man ka yala t'a la maintenant a sɔrɔ a bɛ bɔ e fɛ 6e na a bɛ taa 7e école wɛrɛ de la a b'o ka inscription sara dɛ o y'o ka inscription de ye parce que école dɔw dan ye 6e voilà a bɛ o tigi ka inscription sara ni den fɛ ka inscription sara i bɛ taa n'a ye public la o fana privé n'a sariya avantage n'a sariya fana bɛ an k'o fana fɔ bɛɛ ye i y'a faamu mais k'a fɔ de a bɛ école kelen min kɔnɔna la 7e de ka taa inscription sara la yen tugun 7e na o man kan dɛ sariya y'o kɔn o man kan o t'a la a faamuna kosɛbɛ voilà wagati yɛrɛ kuruna an bɛ ɲininkali min kɛ i la sisan tɔ nin baara ninnu bɛɛ kɔrɔlen kɔfɛ sisan denmisɛnninw kɔni ladon kilasi kɔnɔ u bɛna kalan de kɛ e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn di kalan taabolo ɲuman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ta san daminɛ na fo ka taa se san laban ma surtout minnu yɛrɛ bɛ examen salle kɔnɔ fɛɛrɛ jumɛnw de kan ka tigɛ maîtres ka côté la écoledenw ka côté la parents d'élèves yɛrɛ ka côté la i ka nin ɲininkali diyara n ye kojugu san taara san daminɛna pratiquement aujourd'hui c'est le jeudi on a fait une bonne semaine déjà en classe et kuma tɛ a la suivi permanent des enfants qu'on veille sur le programme qu'on enseigne aux enfants. Le directeur doit viser les cahiers des enseignants, la préparation nous de la quai en nous faut le c'est quel est nous et quel est flânant l'assiduité des enseignants et des enfants. Naina de massa iki sena chaya ko so kono iki den sui mo do be no butu den bla ko so na bora ko tadu yɛrɛ la fo ka taa san ban a bɛɛ yɛrɛ b'ale ko tadu tɛna den bila tu sais que l'enfant den bɔgɔ kɛnɛ ye ni den yɛrɛ b'a dɔn k'ale fa ka kalo ya kalama d'a fa ou a ka d'a ba ye papa bɛna bila école la bɛna taa école la ça le motive davantage i bɛ misali ta dɔn kana yɛrɛ don bɛɛ trimestre kɔnɔ don dɔ sɔgɔmada fɛ dɔrɔn i tatɔ barakɛyɔrɔ la i jɔ i ka na ni den ye école la i ka don école la i ka directeur fo i ka fɛn fɔ karisa bɛ cogo di masa cɛman fara musoman kan a bɛ den yɛrɛ conforter de donc a bɛ mo a b'a don a kɔrɔ a yɛrɛ bɛ fana b'a dɔn o ka ɲi mais e bɛna den bila école yɛrɛ la fa ka sira t'a la ba ka sira t'a la e dan k'e nana wari sara privé la ou bien a bɛ public la e ka sira yɛrɛ t'a la e den mana yɛrɛ don min na o bɛ na ko ou bien den mana se examen classe yɛrɛ i bɛ masa jɔlen o tɛ ɲa dɛ den masaw ni profiter ni plateau fɛ k'aw wele mɔgɔ mɔgɔ sɛbɛ ka ca école kɔnɔna la a den ka kalanko la a ka ca ala fɛ den bɛ kalan donc a b'a hakili to o la a y'aw sɛnɛ caya école kɔnɔna la a ka ɲi aw yɛrɛ ma mais an tɛ se ka bɔ kuma fana kɔnɔna la n'an ma welewele da dɛ an kɔni an b'u fana kanu dɛ o welewele ye mun ye gouvernement k'i kɔfilɛ an y'a fɔ kuma daminɛ la école privée ka musaka minnu bɛ yen gouvernement k'i kɔfilɛ o yɔrɔ la pataki dɔ nana ko sisan tɔ ni licence bɛ mɔgɔ min bolo n'i bɛ fɛ ka concours nasugu dɔ kɛ fonction publique la ko a tɛ se ka kɛ
yalima ko système éducatif la aw minnu bɛ école fɛn na aw y'o yɔrɔ jateminɛ o ye licence sugu jumɛn parce que i b'a sɔrɔ licence bolo i bɛ tɛ sɔrɔ école min école de ko n'était par l'état malien ayi dɛ école fɛn fac yɛrɛ faculté yɛrɛ la o papier bɔr'o la hali magistrature concours min na sisan hali ɲinan fonction publique la communication hukumu kɔnɔna la a ka filière de t'a la a ka filière kun b'a la est-ce que a tigi ka filière kun b'a la bon m'o bɛɛ a ka filière kun t'a la mɔgɔ mɔgɔ ka filière b'a la papier bɔr'o la yanni AEM yɛrɛ ka ci AEM ka communication t'a la licence tɛ se ka kɛ o jumɛn de kun b'a kɛ a bɛ daminɛ fɛn master ou bien licence D mais licence 1 o tɛ se ka kɛ licence 1 o jumɛn LMD non y'a faamu parce que licence LMD la ne bɛ mun kɛ licence 1 la on dit L1 DT mais DT tɛ licencié o DT ye deuxième année de ye licencié catégorie A de L1 première année L2 deuxième année L3 troisième année donc master 1 quatrième année. Donc il faut que vous ayez bien à votre DT est catégorie BD. DT catégorie A. Mais DT est boulot, catégorie BD est boulot. C'est catégorie A. Il faut que vous ayez diabète. Voilà. On peut faire un cycle, on peut faire du moga. Voilà. Donc ici, on sait d'abord que nous avons un gouvernement voulait. Olu ka musaka mun bɛ 23 24 wari mun bɛ 24 25 engagement kan ka daminɛ sa DRB direction régionale de budget kɔnɔna la donc u k'u kɔfilɛ u ka musaka n'u sara sinon année scolaire bɛ gɛlɛya école ɲɛmɔgɔw bolo kojugu n'a dun gɛlɛyara an bolo examen kimɛni ɲuman tɛ sɔrɔ ni kimɛni ɲuman ma sɔrɔ kalanden barikama tɛ sɔrɔ dɛ an b'u wele an b'u deli yɛrɛ de u b'u kɔfilɛ école la musaka ka ca kuma ma ca cogo min na dɔɔni tɛ tɔ foyi la donc hali n'a sɔrɔ kalo kalo u bɛ dɔɔni bɔ a la région bɛɛ la a ka ca ala fɛ san bɛ kuncɛ yɔrɔ dɔ fɛn bɛ alléger kosɛbɛ donc an b'u wele an bɛ wele dada gouvernement bolo jama ɲɛmaa yɛrɛ ka s'a ka ministre premier ministre ma ka s'a ka ministre de l'économie et des finances ma ka s'a ka ministre de l'éducation ma an b'u wele u b'u kɔfilɛ an ka musakaw la an b'u deli musaka ninnu ka sara awɔ an b'u deli musaka ninnu ka sara an ka lafiya b'o de kɔnɔna la denbayatigiw de b'an bolo baara la maliyɛnw de fɛnɛ don u fɛnɛ mago bɛ ji ni dumuni ni balo la éducation ɲuman u denw fɛnɛ ye u fɛnɛ mago b'o la voilà a faamuna an denmansaw fɛnɛ b'aw deli aw ka na grève kɛ ɲina a bɛ ɲɛnabɔ grève tɛ anw tɛ fɛn na a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala an ka dugawu kɛ perturbation kana kɛ perturbation tɛ kɛ n'Ala sɔnna an bɛ état weleweleda de bɛ da dɔrɔn an ka jateminɛ ɲɔgɔn bolo ne kelen n'a dara ne kelen ma an tɛ grève kɛ o mais tɔndenw de bɛ wele tɔndenw de bɛ kuma tɔndenw de bɛ kuma n'i y'a ni jama ɲɛmɔgɔ mɔgɔ de b'i kɔ minnu b'i kɔ n'olu kuma da ye n'olu ye mun fɔ i bɛ t'o sira fɛ dɛ mais an tɛ se yen si la an b'a dɔn kulo kunnandi kulo b'an na da kunnandiw fana bɛ yen u bɛ se ka kuma in fana lase donc a ka ca Ala fɛ n'i y'an ka kumaw lamɛn u bɛ dɔ kɛ Ala ka bɛɛ nɔgɔya ami an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kanubaga sɛgɛnbali ɲinabaliw aw minnu bɛ to k'an wele kuma bɛɛ k'aw hakilinataw di halisa n'i ye jɛmukan in san sɔrɔ ka sabu kɛ aw ka kanu ye aw foli ninnu yɔrɔw la fo aw sigiyɔrɔ la an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ye walawalali min kɛ faamuyali caman sɔrɔla kalanko hukumu kɔnɔna na bi an b'i fo o la kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen kelen fo ka technicien olu min jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Adama Kulibali fo ka taa se Musa Tarawele GMT ale ni régie la an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ yen ni jɛmukan in fɔra kɔ a bɛ se ka lajɛ bi su in na 1h30 2h30 Serifula Dabaramuso kan an bɛ kanbɛn d'aw ye dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala y'o yira n'an ni heure kelen in na aw kanbɛn